An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi araba ye araba min na bɛnnen bɛ nazara san kalo fɔlɔ janvier kalo ye bi o tile 5 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔn n'o ye lansɛri laban ye an balada k'a fɔ o tile fɔlɔ jate la kalo k'a yira an ye kunnafoni sɔrɔ kunungo o b'a yira k'a fɔ kalo k'a tile fɔlɔ ye bi ye min ye ka dɔ k'a fɔ jate la san kalo 6nan de don hejira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ ka wulada k'a fɔ sibirido an ka jamana lakanabaw kɛrɛnnana k'a dɔn k'a fɔ min ye ka dɔ k'a fɔ mobili dɔw ye olu tun bɛ ka dɔ k'a fɔ duguta mobili dɔw kaba burukina ka don an ka jamana kɔnɔ na koro yɔrɔw la ko wulikajɔ kɛba dɔw de ye wulikajɔ ta ni ka dangarila ta ka ɲɛsin baw ma o ko senfɛ an ka lakanaba olu wulila ka se ka larawuli ta ka se ka ɲɛsan baara ma o ko karisago ɲɔgɔnla kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la kunungo Dr Omar Mariko bolo bɔra ale kana kunungo o ko kɛra cogo ɲɔgɔnla kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ na fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ sigafɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu waliyara an ka jamana kɔnɔ na o sigafɔw kumaw cayalen bɛ bi na ko bɛ cogo ɲɔgɔnla kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka dana k'a fɔ min ka dɔ k'a fɔ sibirido kunnafoni y'a yira k'a fɔ koro marabolo kɔnɔ na duguta mobili dɔw de bɔra min ye burukina jamana kɔnɔ na u bɛ ka na i ka dɔ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na ko yɔrɔ min na bɛ wele ko yase ale ni ka dɔ k'a fɔ koro ni ɲɔgɔn cɛ ko marifatigi dɔw de taara ka taa ni mobili ninnu kunbɛn an balana k'a fɔ ka se ka i ka dɔ duguta mobili ninnu na ka maaw kɔni bolola fɛnw ka se k'olu kɔni daraki nka kunnafoniw na a yirala k'a fɔ k'a wulikajɔ senfɛ ko dangɔni ma kari maa nin na nka k'u kɔni maa dɔw bolola fɛn daraki ka dɔw yɛrɛ ka jagoko yɛrɛ ka se ka ka sababu ye ni ka se ka fɛɛrɛ tigɛ olu ka jago yɛrɛ bɛ se ka dabila cogo min na k'i ka dɔn k'u y'u hakili ta ka ɲɛsin maa dɔw ma dɛ o min kɛra maa caman ka fɔ la ko wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ bi an ka jamana kɔnɔ na ko fɛɛrɛ de kan ka tigɛ ale bɛ lakana ka se k'a dili don n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min na bi ko gɛlɛya kɔni tiɲɛna la ka k'a dɔn k'a fɔ ko o dili kɔni b'a la ka don sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ ka ɲɛsin maaw ma an bɛ fɛn min fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana basigi na lafiya o bɛna sira o sira fɛ yarabi ala ka Mali bila sira kan n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ min ye wulikajɔ ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na k'i ka dɔn ko jumadɔ ko wulikajɔ kɛbaw olu ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin dugu ma n'o ye bɛɛ ka ka se ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma ye wa ko o waati kelen kɔnɔ na ɲɔgɔn sɔmɔsɔmɔ kɔni o bɛ ye bi na dozolakaw kɔni ka yira k'a fɔ k'u b'a la ka fɛn dɔw kɛ minnu tɛ ka dɔn k'a fɔ sababa ye dɔw bɛ o jaabi de min ye baba ye ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ betura la ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na e ye jɔn ye ka bɔ mini ne ye baba sango ye ka bɔ betura la dɔw fɛngɛ gɔnna na ko jadewala tigilamaw bɔra bekati a ko kɛra cogo di abla kɛra dɔw fɛngɛ tɛ ne ye jumado ye samada fɛ u nana bɛn an ka denmisɛnninw ka k'u bugɔ ka dɔw bana ka taa ni nɛgɛsow ye o kɛlen min an ka dozo ye labɛn kɛ ka taa u nɔfɛ orani yɛrɛ bɛɛ an ka dozo y'u gɛn ka segin u taara ko dozo wula ka taa jadewala tigilamaw nɔfɛ ko k'u gɛn ko don o kɛra fɛ u taara o waati kelen kɔnɔ na aw ka mara kɔnɔ na kunnafoni nu carilen bɛ ka yira k'a fɔ ko dozo yɛrɛ de kɛlen bɛ kɛlɛ sababu ye aw ka mara kɔnɔ na ye e ka jaabi ye mun ye o la Ablaye o ye kalo ye maa minnu b'o fɔ an ka kɔlɔnjugu maa dɔw don u bɔra ka b'u ka dugu la ka t'u sigi Bamakɔ yan nɔ u tɛ foyi la ka dozo tɔgɔ tiɲɛ dozo bɔra ka baara fɛn fɛn kɛ u b'anw ye ni dozo kun tɛ an sigilen filɛ yɔrɔ min an kun bɛ sigi yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ sinɛ fɔ an b'a barikada a cɛsirilen de don a cɛsirilen don sini minnu bɛ taa Bamakɔ ka taa kuma fɔ a ye ko kuma ko dozo y'a don ta k'a bɔ ta kalo zi da don Ablaye an ka dozo ma foyi kɛ kabini kununko dozoya de fo bi sinɛ k'a tɛ marifa bila wa a bɛ tiɲɛ de kan a bɛ baara fɛn fɛn kɛ a bɛɛ kɛ a tɛ maa si sɔɲɔ a ma wari mina maa la jakusa a ma maa tɔɔrɔ jakusa sinɛ ko ni a bɛ tiɲɛ kan anw b'a fɔ an b'a fɔ k'a barika minnu bɛ taa kuma fɔ Hayidara ye ko Hayidara ka sabali walayi an bɛ tiɲɛ de kan lawudi wɔɔrɔ de bɛ n bolo walayi o fana ka nkalon da sinɛ na an b'u bɛɛ tɔgɔ dɔn wala ka nkalon da k'a minɛ dabakan na ka na bitɔn la o sigi ma Bamakɔ joli la Ibola mun ko taman ngalungu shaba da sinana Ablaye ko sinaya beta sinaya boda Ablaye bekamu ni sinatia wallahi nyama flow bina ambalona ka fo mi ka do fo sigirila ma no ba wasango ni tuyali kanye ka bo betra la jamana ibasina lafia ala kanga jamana blo mine kono nambura ye ayira la ka fo marfa chikangu
kunu sufɛ ni kana kunungo fɛ min ye ka dɔ ka fɔ faba yɔrɔw ye ka taa se ɲancɛla yɔrɔw la k'i ka dɔ ko wulikɛjɔ kɛbaw kunungo ko marifa tun bɛ ka ci o yɔrɔw la nka an ye sigidalama caman ɲininka jaabi kɛnɛyalen kɔni ma sɔrɔ ka di an ma min jabajɛlen bɛ ko marifa tun bɛ ka ci o yɔrɔ la olu bɛɛ lajɛlen ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ ye o waati kelen kɔnɔ na min ye ka dɔ ka fɔ ala tona kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ ka fɔ jamana lakanabaa minnu dagalen b'o yɔrɔw la ko mali sɔrɔsiw ye wulikɛjɔ kɛ min ye sungɔ o min bɛ n'i y'a sɔrɔ o wulila jadiwala tigilamɔgɔw fɛ o yɔrɔw fanfɛlaw la k'u ye gosili dɔw kɛ ye a jaabiw kɔni a ma se ka tɛgɛ da ka fɔlɔ nka an bɛ fɛn min fɔ yarabi a bɛ ka fɔ cogo min na yarabi ala k'a sɔrɔ a bɛ ten jamana in basigi na lafiya ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔ ka fɔ dugabugu marabolo kɔnɔ na wulikɛjɔ min tun kɛra kunna sini n'o kɛra kunu sufɛ ni k'a dugujɛ kunna marifaciw la a yirala k'a fɔ ko jadiwala tigilamɔgɔw de tun don k'u y'a yira k'a fɔ min ye ka dɔ k'a fɔ dugabugu kɛrɛnkɛrɛnnenya kalaforo hakɛ dɔw bɛ yen n'u kɔni ma sabati ko baara kɔni k'u bɛ ka dɔ k'a fɔ gɛlɛya ta ka ɲɛ s'a ma maa dɔw ka sira la nka fɔ nin yɔrɔ in na e ka wulikɛjɔw kɔni bɛ sen na hali bi minnu ye a ko kɛbaw ye ka se ka fɛɛrɛ tigɛ tɛgɛ bɛ se ka da u ka cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka an ka jamana kolosuma n'an bɔra sigiyɔrɔba min kɛra an ka jamana kɔnɔ na tukaranke o k'olu hakilila dɔw tara kɔnɔ na kosɛbɛ kosɛbɛ min ye kulu min ye an balanan k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ o ye 16 ye olu tɔgɔla Sagoba ale b'a ɲɛfɔ an ye tukaranke k'u nisɔndiyara ko sen fɛ an ka Sagoba lamɛn. A bɛ daminɛ mɔgɔ caman dalen t'a la anw ye nin fɔ a mɛnna i m'a faamuya mais alhamdulilayi ala barika nin baara in kɛra ka ban bonya ni karama i b'a dɔn ko kɛra togo togo maaw bɛ gosi ɲɔgɔn na maaw bɛ fɛn na mais maliko de don an bɛ nin résolution bɛ supporter ni ala ni kira sɔnna a ma an b'an yɛrɛ bɔra baro in kɔnɔna la parce que an participera commission na fɛn min résolution minnu yɛrɛ kalanna an bɛ se k'a fɔ an ka 100% ni kuma jara an bɛ se k'a fɔ ko 100% an y'o sɔrɔ a la parce que an bɛ nin kɛlɛ la a bɛ san dama dama bɔ sisan nin ye Mali kura processus de daminɛlen Mali kura an b'a ɲini bɛɛ de fɛ maintenant Mali an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que nin résolution nin bɛ se k'a aboutir cogo min na bi fɛn dɔ bɛ yen mɔgɔw k'o faamuya anw de y'a fɔ o kuma fɔ ko malien de l'extérieur o kuma in tɛ fɔ bilen o il y a les Maliens de l'intérieur et les Maliens établis à l'extérieur député comme il filɛ nin ta an y'o de fɔ an ye nin fɔ a mɛnna n k'an bɛ député nɔfɛ u ka 10% et 6 millions de kɔfɛ aw bɛ se k'a kɛ cogo di k'a fɔ k'an tɛ fɛn sɔrɔ a la ale ni banque d'investissement an y'o de fɔ parce que affaire bɛ kɛ cogo min na bon o tɛ se ka kɛ n'a fɔra ko Mali la e bɛ se k'o faamuya cogo di k'a fɔ ko ni i bɛ juru la n'i b'a ɲini n'i ma taa Côte d'Ivoire i t'a sɔrɔ i m'a faamuya o de y'a to banque d'investissement et puis u ye fɛn dɔ fɔ k'a fara kan ne k'o de f'i ɲɛna nafa b'a banque d'investissement b'a permettre un peu mieux industrialiser le Mali parce que jama an kana ɲɔgɔn nɛgɛnɛ c'est vrai sɛnɛ bɛ kɛ c'est vrai fɛn wɛrɛw bɛ kɛ mɔni bɛ kɛ mais il faut qu'il y ait une industrialisation et la banque d'investissement pour que jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na. An balanan k'a fɔ 16e tɔgɔ la ni tun ye Sagoba kan ye o kɔfɛ Mamadu Kamara ale yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ tunkarakɛw ka kulu kɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ ale kumana o hokumu kɔnɔna na an ka lamɛn. Hamina ko kelen fɛn fɛn bɛ na Asisi y'a bɛɛ ta en compte ka ko na b'o tiɲɛ fɔ barisa i m'a ye ni mɔgɔ n'i bɛ tunga na kungo fɔlɔ min b'i de la o ye sɛbɛnko de i yɛrɛ faso ka sɛbɛn n'o ma y'i bolo a ka gɛlɛn dɛ maa caman bɛ yen ka bɔ yɔrɔ la ka taa yɔrɔ la a b'o gɛlɛya baarako a b'o gɛlɛya nafolo ɲini sira la a bɛ gɛlɛya b'a fan bɛɛ la ni papiye t'i bolo min fɔra passeport ko ni carte d'identité consulaire kow la ani nida ko la a ye hakili sigi o kɔrɔ de ye ko don minnu bɛna na ni ala sɔnna solution teliman bi sɔrɔ olu la n'o bɔra yen maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ u bɛ nafolo caman bila ka na Mali la kuma tun fɔra n y'a fɔ a mɛnna banque maliyɛn l'extérieur banque tɔgɔla banque k'o sigi o fana o kuma nana a fɔra ko k'a kɛ o ye hakili sigi kuma dɔ ye n'o bɔra la maliyɛn l'extérieur kan ka u yɛrɛ sɔrɔ institution caman kɔnɔ ko conseil des maliyɛn l'extérieur sigira kabini 1991 de donc a sigilen 1991 a tun kuma fɔra ko député bɛ di maliyɛn l'extérieur ma mais ale ma se ka bilasira kan parce que o jamana dɔw bɛ yen ko minnu tun tɛ sɔn immunité ko kuma ka fɔ u ka jamana kan o jamana minnu y'o fɔ député b'olu yɛrɛ bolo bi donc a bɛ se ka kɛ bi an yɛrɛ bɛ député sɔrɔ alors bɛn san'o tun ka kɛ ko conseil des collectivités an ka mɔgɔ tun bɛ yen conseil économique social et culturel an ka mɔgɔ tun bɛ yen n y'a fɔ ɲɛna sisan ko CNT la fana an ka mɔgɔw donna assemblée nationale bɛna sigi n'ala sɔnna maliyɛn l'extérieur ka mɔgɔw donna min y'a kɔnɔ anw t'a miiri yɛrɛ k'a fɔ Mali tun bɛ position min na k'a fɔ malidenw bɛ se ka ɲɔgɔn dalajɛ ka sigi ka ni ɲɔgɔn baara kɛ ka ni ɲɔgɔn jaabi bɔ a kɔnɔ a kɛra an bolo hakili sigi ba de parce que jamana tun tiɲɛna ka se degré dɔ ma a tun kɛlen don jigitigɛla ko de bɛɛ bolo mais komi n'ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ ala kɔni ye mɔgɔ d'aw ma ze mɔgɔ bɛ se k'i ɲɛ jɔ mɔgɔ min na k'a fɔ ko i bɛ sini kuma fɔ ni faso kuma fɔra yɔrɔ min na mɔgɔ kuma tɛ yen faso kuma mana fɔ yɔrɔ min na mɔgɔ ka kuma tɛ yen dɛ faso ka kuma de bɛ yen ne bɛ nin fɛ ne tɛ nin fɛ ne y'a fɔ a ma to n t'a la o tɛ yen dɛ o tuma bɛɛ ka sigi Mali ko de don an tɛ mɔgɔ si nɔfɛ an tɛ sɔrɔsi ko la an tɛ civil ko la an tɛ asimi ko la an tɛ chauffeur ko la an bɛ Mali ko de la bon n'o dun fɔra ka ban dɔrɔn bɛɛ de b'i ka bere bila ka tugu Mali ta kɔ fo Mali ta de ka ɲɛnabɔ.
Ambalodan kafoni tuye tungaraki utola Mamadou Kamara ya fura choko mina jamana embasi ni lafia ni ya sorobeka wili mada kunyoye alaka jamana bla omene kono nambora ye kungo Dr. Omar Mariko ale kana bla la kataka so ni kiriche femi be ni ya sorno kera communica tribunal kono na kungo jama bak be famba la ile fe Omar Mariko kaseka ale kumbe ambalodan kafo mamina ni undana ni Omar Mariko ye ikado kiri nyefe uye ngali do kala ka yire ka fo yalma Umar Mariko dalu jube de bebulo Umar Mariko ya yire ka fo ale jamatigi wa parti nyema do ale kontine ka do ka fo bulio o kuma min fora ambara ka fo kiri tikilama o uya yire ka fo tiendo ka jamana ngeta be ka segi dafo ala ko cheba do Umar Mariko ga bara min kera e ka do ni sare ya nodola udasiro ma ni ya ibi kwa bi sare nya korla mashita sare ya stanfela la ona tabalele kona Umar Mariko ere uya tano wuli ka domenge demokrasi no beja fanga nani jama tuwi ka do ka fo ni soja ere kiri tigala mo ka kuma ni ka sega kumbe ukera wati mila Omar Mariko uya la blaka tasi osani kiri che o minga nga fevrier kalo na tayin korena o sefe Omar Mariko madam ma wula kijo katanye da Moribo Keita baba Moribo Keita o siele la ni uyo kabruwe katanye da yenga ni keleba minkera mamunu be ni asoro bena maskalo kle mugani woro no 20 mars doye ulu dagale mero na taranye da uluka aka sonal donawla ma chamanda wali bana kunungo avoka basaba munu ye ministry ya ukanga jamana kona no doye metro Mohamed Ali Bachiri katase Maliki Kulubali foka tabla mori Ismail Konate nunu pera yire tumbe Omar Mariko no fe ma chamanya yire ka fo nyane mancha kaseka ni nyane keneka ma no fe sang Omar Mariko jamaba kunungo bela yile itafo o senfe blalin kele ko fe Mohamed Ali Bachiri kuma mi fo ufle nena ya kabenima adiaranye ce somade na folola chambre d'accusation na cour d'appel la sadi maire dobe ko Alfuseni Sissoko afana minenendo aminena chukomina kagelende ay barata février avril una na mine na bi komi janfa baba anyankla puisque ubay sadi mo Umar fanaka mo avocat uchara Umar ko mo kelen talib a ne ko nganta fana kelen to Umar kama ne folola yena kana labanya Umar blara adiara nye me fanga hakili to yoro dola sariya kola ka mogo mine ka datuku ka soro ka kirima yiraki nobe kola sariya yire ko kana ke tabulo yi o ka ke ta sira doye mumbe kodo de bali abe mumbali yani akayira ni nobe kola ni notala no asro ibise ka buli no asro ni blara ibe tunu kirido iteye ko tuma ko ki mine yani ka kiri tiye ka fo ko nga note iro donendo ibasigilendo ima boli ite tunu ko ni ko fora ki nobala ki kana minede ku ki jo folo kiri ka ke ka laje ni nobala ni notala ni ndu kera munye a togo dira do anana do uya datuku abiko miniye kaso ke kasoro inote ko la folo uyanga constitution principe en constitution jo bado de yoyi on kelentate de abe charte des Nations Unies pour les droits de l'homme abakono abe charte de l'Union africaine kono abe CEDEAO protocole kono abe cour africaine de justice kono mo shima ka datu ka soro kirima ke folo ni yoro donné no na so ife bala ni sentala i yoro donné no a donné me kite boli ki kana mine ka datu anga jamana la 600 ni mu to fora dron o menacé tribunal do la do bu datugu iba fo ko datugu lini ulu tade do non saria ya fo tugo me akakete sa bingali kadabla a condition kile na do funa be kenema o dossier obe uti uma ulu ko marko kilenga kuma ma passer réseau kan aka kuma dara do taka muna utigi ma wole muna wamine donc amba fo o tigi ka mineli nyene nyininga afana manga ka kay ko marko ta manga ka kay tugo donc marko ka mineni kunwere bala munteni kuma façon ye puisque mogo were ya kuma façon ke o ma mine o ma wele il est temps que anga tie fo nyogonye antina siran jamana inkuno tu o te keo wa saria mogo kele makala mogo kele tate beni ka famuya ba kono aka famuya aka nyesi jamana de unafala akana ke ka ata ka do kele ka do labla ante swama ambalona kafoni kwi Maître Mohamed Ali Bachili keneka o kofe jigiba keta no ipepere alere kumata keneka kuma mifo ofle ni visiti anana Cabral ka monimana bo tasibla do kasama neni marko ani Cabral anya dernière réunion minke c'était le mercredi 12 mars 1980 anya ke nyana woni anya dernière réunion ke non le mercredi
12 mars 1980. Ambenangambe prochaine réunion qui est le 16 à Maï. Anya do ko Kurobi. Kuromi ngela antalaso anya ka communiquer mais nous a torturé pour la lutte est terminée. A donné le marco au Cabral va faire que la lutte est terminée c'est qu'atteigne quoi. Parce que nous donc le 17 année bina. 1980. Le 17 mars 1980 exact. Voilà, nous donc flafo. Donc quand on va faire du côté et on reste les mêmes. Voilà, merci. Bon, yemi fo do ba o bela jene fo menu nana o be fo. Mais fo do massé. Anana ya pepere ya fo chugumina 1912 mars 80 anini jey farlan wona. Ami Abdou Karim Kamara Cabral. Mais en farlan wona ou ya le fa. Ki nani temen dron ou ya mene ki le orona ou ya duruna ou ya fa. Mais Cabral fagara kumina ngango de fo. A fagara de parce que aya ngania e kele de ke kanidi ko malien den kana tomi makala. Ko Mali faga kan ka kalanta ni barkay ko faga kana den jamana ko dum poskono war la moshi ka kalan kana seka teseka ke ko parce que ko fenti fa ko fenti ba Cabral sara o kama a ko sara fana ka fo Mali ka yere ma horonya Cabral wati la amba la ka fo Mali be France ka jonya jurumina antala Cabral sara o de ka la lutte anti-impérialiste et l'instruction l'éducation pour tout le Mali. Cabral Sara Anyan Kale Kasurama Foyoyana. Allez Sara 80. Oh, on be école là. Anga Kalama Ban, ma bien Kabo école là. Ou Fokatan France, ça. Faut Jamana de cas, yélément, faut Kalan de Kake, Bessago la Jamana en Coran. Donc, au de Kama, Cabral Salin Kofé, Anyanga Keleke, faut qu'on a ses bima. Mais en serré en Koumina, vous voyez qu'on a Kalekan Kurakuraya Cabral Yeri, Kalekan Kurakuraya, Ambado Mali Ekor Kobe Chugomina, Ambado Mali Kalan Kobe Chugomina, Kalama Furubaya, Donia Ma Furubaya, Bara Furubaya Rente, démocratie te Jamana Kono, ni Jamana de Ma Kalama Furubaya, démocratie te Jamana Kono, ni Soroma Furubaya. Autrement, donc, ko démocratie, ko parti Chamando, ko démocratie, ko journal Chamando. Démocratie parti chaman journal chaman ba kono meru te foye soro forobaya liko ni soro ma forobaya aka ke benika journal benika parti foye manyana bo démocratie te donc o la o démocratie ni Cabral Sara anofe anbo o de kelela fo kana se bima Cabral le tieta ba soro do sara tugo ale ko fe donc on menu beyan na on gardigala kambeyan ni ala maka joya joana Cabral I sara kumina amba baraka fo ka sadan Ambalona Kafoni, tu es Jigiba Ketani Umar Mariko Ere, Cabral au ciel dola, oui, pas mes foyers, au coffre, mais quand on fait Umar Mariko, bole coffre, Cabral allez ciel dola, ou Taramurbo Keta au ciel là, Umar Mariko et pas mes foyers au dîner. Kona tulu, notan manga damane murugula, kasroka sa dengema, no ya mi Abdou Karim Kamara de Cabrali, na kona chuadu, murgo tigi jiga naula, murgo kanime bi betai, murgo e betai, mais murgo kunkanado de. Tai mo ko fanga foruba o murbu kungelna ko socialism murbu socialism ni ko de ke jamana kono ani yerma horonya be sabati chugomina ayo tuli ka choke jamana en kono ayo wuli ka choke jamana kono ale teke ka jamana teke jamana wore ka joyi ale ka jamana teke jamana wore ka bulu kono fin murbu solo de makuro kale de ke fo domina jamana jugu tara kata sama ka meno manya ka klaka fa donc murbu kita amodo kuna murbu kita anu franga shukoroka anga shukoro mun ye dambe sira yirana mɔgɔ mun ye hɔrɔnya sira yirana o mɔgɔw n'u taara u taara ka sira min to o nɔfɛ ko tɛ dɛ tumani kone ko dɔnkilidala tumani kone ala ka hinɛ la donso tumani kone ala ka hinɛ la a ko mɔgɔ ko ɲɛji bɛ bɔ a tɔnɔ de nɔfɛ Bazumana Siko ko makolo sado ye seli ye tumani kila k'a fara kan tugun a ko mɔgɔ kelen sa a tɛ dugu ci mais a bɛ dugu la nɔgɔ a bɛ du la nɔgɔ donc a tɛ dugu ci kabako sababu ya mina fo mɔgɔw de ka sɔrɔ jamana kɔnɔ u ka cɛnya ko tɛ dɛ o ye dima ye u ka finidon ko tɛ dɛ o fana ye u ka dabɔ kama ye mais u ka kun kelen na u ka sira u b'o min kan a ɲuman n'a juguman k'a dɔn ka tila ka bɛn waati ma an bɛ waati min kɔnɔna na anw nana o de fɔ Moribo ɲɛna k'a fɔ bi m'an bila o kuma la bi m'an bila a ka taabolo nɔfɛ gɛn na wa an b'a ka harisa koyi an b'a kan foyi t'an falen o la foyi t'an b'o la n'an nana bi an nana tugun ka na kurakuraya k'a fɔ a ye den ninnu to a ko olu de don k'a fɔ a ye sira min ci jamana ɲɛ sira in ma walama fɔlɔ dɛ sira in kɔni ɲagasa ka ca a ɲagasa ka ca mais ala barika la ani ale yɛrɛ ka lɔhɔrɔmaw kɔnɔna na an bɛ sebaya kɛ sebaya bɛ kɛ tiɲɛ kan Moribo Keyita ka tiɲɛ kan donc an nana o kɛnɛ de kan bi ka na a ka barika ɲini ka tila ka na duwawu don a ye ka duwawu don a ye ka tila k'a fɔ fana ayiwa an kɔni bɛ yan an baladan k'a fɔ ni tun ye Umar Mariko Manga ye Moribo sele la an bɛ dugawu kɛ a ko kɔni
ma caman ka fɔ la kunu ka yira ka fɔ ko fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen bɛ don min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye kiri dɔ yɛrɛ ka se k'o makɔnɔ an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye décembre kalo tile 31 ka bɔ o kɔnɔna na ka don sankura kɔnɔna na kulun bɛ wele ko sigida yɛlɛ o kɛra olu fɛ fara ɲɔgɔn ba ye Mali bilama bɛ cogo min na ka dugawu ka sankura kɔnɔ ani bi u b'a fɛ Maliko yɛrɛ ka se ka bɛɛ timinanja an ka se k'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka Mali kelen ka wuli n'o ye ɲɔgɔn fɛ a ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o ye Abudu Kulubali ye ale yɛrɛ kuma ta a kɛra nisɔndiyako ye jɔnjɔn dɔw dira sen fɛ Abudu Kulubali kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ sankura min jɔlen filɛ nin Ala ka hɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ bɛn san ye jamana in kɔnɔ ka kɛ bɛn san ye farafinna ka kɛ bɛn san ye Mali diɲɛ fan bɛɛ fɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye sankura donc ye n baarakɛɲɔgɔnw wele ka nsiɲɛw wele ka n balimaw wele u ka na an ka su ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ depuis an sigira président la an bɛ baara la an ma deli ka fara ɲɔgɔn fɔlɔ ka sigi ni kɛnɛ sugu kan ɲinan an y'a laɲini 31 su ka ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ halisa an timi se ka don ɲɔgɔn na cogo min na kɔnɔna fɛ na baara yɔrɔ tun b'an bolo a ko fɛnɛ kɔrɔ ni o ye ka jɔnjɔn di an ka formateur ma minnu ka baara ye ka mɔgɔw dege safinɛ dilan na Mali kɔnɔ fɛnɛ u bɛ baara in na nka an tun ma u ka papiyew yamaruya papiyew d'u ma kosɛbɛ fɔlɔ donc an ye o fɛnɛ laɲini su na ka o don baara in kɔrɔ ka olu ka jɔnjɔn d'u ma mun b'a yira k'a fɔ u kɛra karamɔgɔ jolen Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali farafinna hali diɲɛ fan o fan n'u taara u bɛ se ka baara kɛ ni o ye safinɛ dilanli ye fan bɛɛ fɛ donc o de y'an kafoɲɔgɔn bi bɛɛ ka bila i kun na jamana in mɔgɔ si tɛna dilan kɔ an de ta don donc a gɛlɛya cogo cogo an de bɛ tila ka sigi ka fɔ ka bɛn ka Ala an bɛ dugawu kɛ Ala kana cɛ yan'a ka tiɲɛ an ka segin kɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɛsin jamana in baarali ma jamana in n'a taara ɲɛ a taara ɲɛ anw de ye Ala k'an kisi ni tasuma donna a la a sisi bɛ kɔni ka tasuma de bɛ kɛ anw kan Ala k'an kisi o ma donc vraiment n bɛ maliyɛn bɛɛ wele ka na bɛɛ ma an ka dɔn ko jamana in kɔrɔtabaga anw de don Ala ka bɛɛ k'a kɔrɔtabaga ye wa bɛɛ k'i yɛrɛ dɔn fɛnɛ a kɔrɔtabaga k'a fɔ ko ni ne tɛ a tɛ ɲɛnabɔ a ka ca Ala fɛ n'o hakili bɛ mɔgɔw la jamana a bɛ taa ɲɛfɛ nin kɔfɛ n b'a ɲini sigida yɛrɛ cɛ na muso fɛ an ka cɛsiri halisa sigida yɛlɛ an ma se jamana yɔrɔ min na an ka se ka se bɛɛ k'i cɛsiri baara la san natɔlɔ la an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye sigida yɛlɛ ɲɛmaaba ye Abudu Kulubali a fɔra cogo min na cɛsiri ni timinanja min b'u la dɔwɛrɛ tɛ ko Mali ka se ka bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen Mali kura ka se ka Mali kɔni k'a dɔn bi bɛɛ k'i ka birikiden kelenni da la n'o kɛra an mago bɛ sanfɛso min na k'o bɛ sɔrɔ o y'a kunba ye Ala ka hakililaw ni k'o sabati n'an bɔra ye sankura hukumu kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ Madame Sagara Bintou Mayiga ale b'a hakilila di o kɔfɛ ka se sigafo minnu kɛra Bintou Mayiga ye kuma min fɔ o filɛ ne de ye Madame Sagara Bintou Mayiga ye an bɛ min fɔ ɲinan sankura kɔnɔ an ye min ye dɛ an ka jamana bɛ janfa min na Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma hɛrɛ kura caman bɛ Ala bolo Ala k'a d'an ka jamana ma nkalon min b'a kɔnɔ Ala k'a ban ka jamanadenw kɛ kelen ye ne yɛrɛ Bintou bɛ min ɲini o de y'o ye fagaliba min b'an fɛ surtout ne ye victime ka présidente de ye ni ye ne ye assise la ma don assise na dɔ wɛrɛ la victime ka hakɛ ɲini o de ye n don a kɔnɔ sabu coordination nationale ne de y'o victime ka présidente ba ye Mali la o sababu ye y'an don Mali la mais an ye laɲini fɛn o fɛn min ɲini an y'a fɔ cogo min an da la a sɛbɛnna ten o cogo la donc a bɛɛ ka waleya fɛn o fɛn min fɔra assise na a kana kɛ poubelle kɔnɔ ka taa bila dɔrɔn a bɛɛ ka lawaleya n'a lawaleyara an b'a dɔn k'a fɔ u bɛ Mali kura min ɲini peut-être u bɛ n'a don n'a nataw la maliden bɛɛ lajɛlen bɛɛ na kan kelen kan fɛn minnu fɔra a bɛɛ sɛbɛnna a bɛɛ kalanna an y'a bɛɛ mɛn mais a ka waleya o de ka ɲi maa minnu b'a la ka tɛgɛrɛ fɔ tuma ma se fɔlɔ o a fɔlen don a n'a kɛra kelen tɛ o an bɛ sigi de k'a lajɛ sankura ye min bɛ yen o la n'an taara an bɛ se o fɛn bɛɛ de fɔra ɲuman de cayara ni juguman yɛrɛ ye mais an bɛ sigi k'a lajɛ n'a bɛ waleya an kɔni bɛ min ɲini dɔrɔn a ka lawaleya dɔrɔn nkalon mana kɛ san 100 ye ni tiɲɛ barikama nana don kelen a bɛ nkalon in bɛɛ ta k'a bɛɛ bɔ yen justice de ka kɛ tiɲɛ fana kan victime ka se k'u ka hakɛw sɔrɔ kiiri ka tigɛ a ɲɛ bi naani ma ka nkalon b'a kɔnɔ maliden bɛɛ ka segin ka hakɛ kɔnɔ wallahi kuma min fɔra assise kɛyɔrɔ la n'a lawaleyara lafiya belebeleba de bɛ na donc an b'o de ɲini tɛgɛrɛ fɔ tuma ma se fɔlɔ ko ye maliden bɛɛ lajɛlen kan k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ jamana sɛgɛnna nkalon na jamana sɛgɛnna tɔɔrɔ la maliden bɛɛ lajɛlen ka kɛ fa kelen ba kelen ne ɲɛ bɛ min na dɛ n'an ma ɲɔgɔn minɛ an tɛ bɔ dɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala Ala k'an kɛ ka ɲɔgɔn minɛ sango an ka se ka bɔ ni tun ye Madame Sagara Bintou Mayiga ni tun ye ale kan ye an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na Ala ka kɛ ten sankura in kɔnɔna na min ye Sheikh Konate INSS ɲɛmaa ale yɛrɛ b'a kɛ dugawu kɛ ani jamana in kɔnɔna na bi hakilila minnu b'a la an ka lamɛn ne tɔgɔ ye Sheikh Konate bɛ bɛn wele ko Takala INGS n'u b'a fɔ Institut National de la Jeunesse et des Sports n'a filɛ 26 mars kɛrɛfɛ yan nɔ Ala y'o ɲɛmɔgɔya kalifa ne de la
an bɔra san min kɔnɔ n'o ye 2021 a gɛlɛyara jamana ma a kɛra jamana bolo gɛlɛya san ye yarabi gɛlɛya minnu ni bana minnu n'an y'o sɔrɔ a kɔnɔ ala k'an ɲina o kɔ pewu san kura min n'a jɔlen filɛ nin ye an bɛ ala deli a ka hinɛ jamana in na ka bɛn sigi maliyɛnw an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn danbe sigi ni gɛlɛya donna dugu kɔnɔ hadamadenw aw bolo bɔ ɲɔgɔn ma aw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ala ye nɔgɔya ni minnu kan ni ɲɔgɔn ye an ka tilali kɛ ne Seku Konate n bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka yafa ma ne kɔni yafara bɛɛ lajɛlen ma an bɛ masa taala in deli ale de hinɛ masa ye a ka hinɛ suru jamana in kan ka bɛn don jamana kɔnɔ ka gɛlɛya ban kan Ablaye foli fɔlɔfɔlɔ min bɛ ne bolo o ye e yɛrɛ Ablaye ka foli ye Ablaye ala ka dɛmɛ kɛ ala k'i dɛmɛ Ablaye yarabi i bɛ minnu bolo baara la ala k'aw kan bɛn yarabi a bɛ jamana dɛmɛ la koyi manifin kunnafoni bali o kunfɛ taga ye aw bɛ ka jamanadenw na faamuya ka jamanadenw dɛmɛ ni hakili ɲuman ye aw ni ca ni baraji ala ka jamana kɔrɔta ala ka Ablaye yɛrɛ kɔrɔta an baloran k'a fɔ ni tun ye Seku Konate ka ɲɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka Ablaye dugawu minɛ o kɔfɛ Ablaye Kulubali Bɛlɛdugu Ablaye Kulubali ale yɛrɛ b'a hakili di san kɔnɔ na ka taa se an ka jamana o taabolow ma an k'a lamɛn ne Ablaye Kulubali bɛ ko ma ko Bɛlɛdugu Ablaye Kulubali an bɛ fɔlɔ ka min fɔ an bɛ dugawu kɛ ni san kɔrɔ ala ka kɛ hɛrɛ san ye an bɛɛ lajɛlen bolo ala ka kɛ sababu ye k'an ka jamana basigi n'o ye Mali ye parce que fɛn kelen pe min hami bɛ bi o ye jamana ka basigi de ye n'i ko ɲɛta fɔ jamana ka basigi n b'a ɲini ala fɛ ala ka jamana basigi n'i ko hamina an yɛrɛ fɛ an bɛ se ka kuma fɔlɔ o ye bana ye fɔlɔ parce que bana in o ye an bɛɛ lajɛlen jɛ Mali fan bɛɛ fɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ n'o ye Covid ye n'i ko anw fɛ Mali la yan nɔ o ye an ka jahaden ye n'o ye gɛlɛya mun bɛ an ka jamana kɔnɔ bi yɔrɔ kelen tɛ Mali fan bɛɛ don dɔ ka fisa dɔ de ye sinon Mali fan bɛɛ mankan bɛ yen nɔ n'o ye mugu ni kisɛ ye o bɛ yɔrɔ min na hɛrɛ tɛ yen donc nin waati in kɔni kɔnɔna na an bɛ min ŋaniya kan n'ala sɔnna an ɲɛ bɛ taabolo minnu na k'u bɛ sɔn ka basigi ka kɛ ni ala ka dɛmɛ ye parce que yɛlɛmaba bɛna don jamana taabolo la n'ala sɔnna ma an bɛ fɔlɔ ka min fɔ dɔrɔn o ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ et puis an ka da ɲɔgɔn na parce que n'i y'a mɛn an ka sigi ka fɔ kɛ o y'a sɔrɔ an dara ɲɔgɔn na de n'an ma da ɲɔgɔn na hali n'a san 10 kɛ don sigi kuma la a tɛ ɲɛnabɔ a ka da ɲɔgɔn na fɔlɔ an ka du kɔnɔ an ka da ɲɔgɔn na du kɔnɔ fɔlɔ ka na se an ka quartier ma ka na se an ka jamana ma c'est à dire sani an ka ko kɛ an ka da ɲɔgɔn na fɔlɔ n'an dara ɲɔgɔn na a ka ca ala fɛ ko bɛ nɔgɔya an bɛ fɔlɔ ka mɔgɔ minnu fo aw yɛrɛw de arajo baarakɛlaw aw jɔyɔrɔba de bɛ an ka jamana kɔnɔ a jɔyɔrɔba de b'aw la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ sa surtout Mali la bi surtout n tɔgɔma e yɛrɛ Ablaye Kulubali jɔyɔrɔ min bɛ bi Mali kɔnɔ hakɛ foyi t'a la an bɛ i fo i ka baara la k'a ɲini ala fɛ bɛɛ min ɲini diɲɛ hɛrɛ la ala k'o d'i ma bi sera fɛn mun ala k'a don i n'u cɛ san kɔrɔ in ala ka kɛ hɛrɛ san ye an bolo ka dugawu kɛ an ka jamana marabagaw ye mɔgɔ min bɛ jamana kunna bi ala ye mara di olu ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka u se a kɔrɔ hakilila min bɛ u la u bɛ min fɔ ala ka to u ka waleya parce que fɛn bɛɛ o de an ka da ɲɔgɔn na u bɛ fɛn fɛn fɔ vraiment u k'a to k'o waleya n'o kɛra dɔrɔn an bɛ lafiya k'a fɔ abaden mankan don Bɛlɛdugu Ablaye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n ka kilamu bɛɛ fo n bɛ ja baarakɛlaw n'i y'a mɛn Bɛlɛdugu Ablaye n bɛ ja baarakɛlaw de don o la n tɛ se ka ɲinɛ aw kɔ cogo si la n bɛ arajo bɛɛ fo k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ i ka baara la k'a fɔ asalamualeykum warahmatulahi taala barakatu an baloran k'a fɔ ni tun ye Bɛlɛdugu Ablaye Kulubali kan ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka da ɲɔgɔn na foyi t'o bɔ n'o kɛra ɲini fɛn o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ala k'o hakililaw ni k'o sabati n'an bɔra ye kunungo 20 mars a kɔnɔna kun labɛnna jamana ɲɛmaaw fɛ kunungo ka tila ka koronbo kari tuguni o kɛlen an ka jamana ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se minisiri bɛ farikolo ɲɛnajɛ o ko kunna ka taa bila maba caman na jamana ɲɛmaa kɛlen kɔfɛ ni ka se ka a koronbokarili baaraw kɛ min y'an ka ndolantan kulu faralen ɲɔgɔn kan o ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ ye fédération ye o ɲɛmaa Mamudu Ture ni bɛ yɛlɛ k'ale ma ko Bavi ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan u filɛ an ka jamana ɲɛmaa bɔra yan sisan ka na an ka stade kura in ka na a inauguration kɛ an b'a fɔ min ma baara ɲɛbila puisque n'i ye Mali stade in lajɛ k'a fɔ stade min jɔra en 2002 ka na se an bɛ don min na bi 2022 hakili la don caman tɛmɛna a bɛ san 20 bɔ an ka stade ma deli ka nin ɲɛda mɛnɛmɛnɛ sɔrɔ n'i donna a kɔnɔ i b'a fɔ ko 26 mars min n'an ye ballon ta o kɔnɔ k'o tɛ nin a kɛra stade kura de ye stade kura fɛn kura gansanw de b'a kɔnɔ sigilan kuraw chaise kuraw ordinateur kuraw tableau kuraw fɛn fɛn sigira a kɔnɔ a bɛɛ kɛra fɛn kuraw de ye wa fɛn minnu fana don fɛn dagɛlɛnw don fɛn nafamaw don bi i bɛ se k'a fɔ an fana ka stade a bɛ dan farafinna stade baw a bɛ fɔ minnu ma stade ba minnu bɛ farafinna an fana ta bɛ dan o kɔnɔ bi donc ni jamana ɲɛmɔgɔw y'o baara kɛ wajibi don fo an ka bɔ k'u fo k'u waleɲuman dɔn an baloran k'a fɔ ni tun ye Bavi a y'a fɔ cogo min na yarabi ala sira min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'o ɲini
ka ɲɛ sanga ndulatan ka se ka nikura fiyɛw la ala ka ko sababu ye n'an bɔra ye dabakan dugutigi de an tun ye kunnafoni d'aw ma k'a yira k'a fɔ k'a tun minɛna u nana dugutigi nɔfɛ o senfɛ a na kɛ ala ye dugutigi kɔni porokoto u y'ale minɛ ka taa n'a ye minɛni kɔfɛ ala y'a porokoto an y'a ɲini fo k'an tɛgɛ d'a kan a yɛrɛ minɛnen n'i y'a sɔrɔ n'a porokotolen ye ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ka ɲininkali k'a la n'a ye baro min kɛ an ka yɛrɛ lamɛn. Ne ye Modibo Tarawele ka bɔ ND16 Dabakan na, ne ye Dabakan dugutigi den ye. Modibo Tarawele, an ye kunnafoni sɔrɔ ko e kun minɛna jadewala tigilamɔgɔw tun nana fɔ dugutigi kɔ k'i ye dugutigi den ye k'u nana dugutigi kɔ u ye minɛ ani maa wɛrɛ ka taa na o ye ko kɔfɛ e sera ka porokoto ko in kɛra cogo di? Dimanche wula fɛ seli fana sera a ma se kosɛbɛ. Ne kɔni kun bɛ n ka so kɔnɔ, ne dalen don so kɔnɔ, ne balila ka mankan di mɛn. Dugutigi bɛɛ min a y'a bɔgɔ di yan. Ne kɔni kun bɔra dɔrɔn u ɲɛsinna ne ma sisan. Marifatigi mun ni ne gɛn ne n'ale kɔni ye dugu lamini ni ɲɔgɔn ye. An nana don du dɔ kɔnɔ. Finalement ne y'a ka marifa ta daburu ma yɛrɛ. A ko bon ko ne k'ale ka marifa daburu la. Ne kɔni tɛ se ka marifa daburu bila. Parce que e bara ka ne gɛn ni marifa de ye. Ne y'a ka marifa daburu la ne tila ka n kɔ la. Ka na bɔ o du kɔnɔna fɛ n ko bɛna carré yɛlɛma ne y'a sɔrɔ maa cɛ 5 ɲɔgɔn jɔ marifa fana b'u bolo. Olu fana ye marifa sigi ne kan. Donc ne ma se ka bouger bilen ne jɔra. Ko ne ka sigi ne ye sigi. O ye n ka duloki bɔ n kan na kɛ ɲɛ siri ka sɔrɔ ka ne bila moto sanfɛ sisan. Mun kɔni ye marifa daturu na o sigira ne kɔfɛ. Ka bɔ yen ka se u taara n jigin yɔrɔ fɔlɔ mun na ko ne b'a ka bolowuru dun na. Ko mun na ne y'a ka marifa ta daburu ma ne ko a ka sabali ko parce que ne siranna de. An taara se yɔrɔ dɔ la parce que o y'a sɔrɔ a ɲɛ sirila. I ko e minɛ na a ma kɛ e dama ye wa? Bon ne ni cɛkɔrɔba dɔ de kun don nka ala ko cɛ ne minɛ yɔrɔ la ne kun t'o ta kalama parce que ne ɲɛ sirila. Nka an jiginna yɔrɔ fɔlɔ mun na ne y'a dɔn maa fila kɔni don. Minnu bɛ ne kɔfɛ olu ko komi e ko e tɛ a den a yɛrɛ bɛ kɔfɛ ka na. Ne kɔni hakili la n k'u kun ye levier yɛrɛ de minɛ. Nka ala ka kɛ la o yɔrɔ la ne ni mun minɛna n'o ye Dirakunbaare ye a kumana mun ne y'a kumakan dɔn nka a ɲɛ tɛ ko la dɛ. Fila ninnu nana sa ko ne ka tiɲɛ fɔ kɔla ne de y'a jumɛn ne ko ne ye dugutigi dɔgɔkɛ den ye u ko ayi ko ka muru di ka na k'u bɛna muru da ne kan ko ne ka tiɲɛ fɔ ne ko y'a dɔgɔkɛ den ye o ko o ye muru segin o kɛra mun ye denmisɛn dɔ b'u kɛrɛfɛ ko ne ye dɔ de wele ko wara n'o dun ma bɔ ko ka taa bɔlɔ wele ka na o ye an ka dugu kɔnɔ maa ye ne kɔni hakili sigira n ko cogo n'ala farala an kan k'o tɛna ka na o de nana mun kɛ donc directement o sɔrɔ k'an ka wuli an wulila o la donc o y'an passé k'an bila ka taa ɲɛfɛ an yɛlɛla moto kaw la ne ni cɛkɔrɔba kelen bɛ ne yɛlɛla moto kelen kan mɔgɔ kelen bɛ ne kɔfɛ cɛkɔrɔba fana yɛlɛla kelen kan kelen fana b'o kɔfɛ o kɔni y'a dasi nɔ ye an kɔni taara fo tuba fanda ni banda kɔnɔ hali an bɔra sira min fɛ an t'a dɔn parce que an ɲɛ sirilen don an sera ye mun kɛ ka na ni nɔgɔ jɔlɔkɔw ye ka na jɔlɔkɔ don an sen na ka guguru don a la k'a sɔgɔ nɛgɛ jɔlɔkɔ mun don misi kan na o jɔlɔkɔ de don lazara waati nana se u nana ɲini yala an ye silamɛw ye an ye chrétiens ye ou bien maa sugu jumɛn ye wala an bɛ seli an bɛ seli u nana ni seli dagaw ye ka sɔrɔ k'a ɲɛfɔ ne an ɲɛfɔ ne ye sisan an kɔni y'a ye an bɛ yɔrɔ min na tu mun don i bɛ tile k'i sigi tile tɛ bɔ i la an ɲɛfɔ ne an ye seli ta an selila ka tila kuma an sigira yɔrɔ fɔlɔ min na an wulila u y'an wuli n'an ka jɔlɔkɔ ye ka tila k'a ɲɛ siri kokura ka munumunu n'a ye tusen dɔ kɔfɛ ka sɔrɔ ka taa an sigi u y'an ɲɛ kɔni fɔ o la ala y'a kɛ u nana ji dɔɔni d'a ma an y'o min sufana dunga nana se u nana kini d'a ma an ye dumuni kɛ dugu jɛlen sɔgɔmada fɛ u mɔgɔ dama dɔw nana u nana ka na anw ɲininka u ko yala aw minɛna ka na da anw ma yan aw minɛna kun jumɛn de la an ko ala ko cɛ an t'a minɛ kun dɔn k'olu y'a sɔrɔ foro kɔnɔ wa n k'u ma sɔrɔ foro kɔnɔ ko kuma la anw ye donso ye an k'an tɛ donso ye ko an tɛ sɔrɔ si fana ne ko an tɛ sɔrɔ si ko an ka tiɲɛ fɔ k'anw ma tile ko sisan bɛnkan ko kuma ma fɔ aw ye wa dugu ka taa bɛnkan sen ni olu ye ne ko tiɲɛna bɛnkan ko kuma fɔra a tɛ komi n'a fɔ an banna normalement ni seli fana kun selila réunion de kun kan ka kɛ bɛnkan ko in na o kɛra mun ye u ko k'u y'a faamu ko anw ye kalabanju k'an tɛ fɛ ka tile o bɔra an kɔrɔ o la dɔɔni ka taa ne ni cɛkɔrɔba mun sigi mɛn ne ko cɛkɔrɔba ma n ko an bɛ yɔrɔ min na sisan an tɛ tiɲɛ fɔ yɔrɔ la an bɛ yɛrɛ ɲini de e ɲɛ b'a la jɔlɔkɔ minnu b'anw sen na taacogo si t'anw na donc an ka fɛɛrɛ kɛ pour que an bɛ se ka bɔ yan n ko sisan i bɛ maa ninnu wele i b'a f'u ye u k'a lajɛ u k'anw bila anw ka taa so n'anw sera so ntɛnɛn tarata araba alamisa u ka bɛnkan jaabi b'u sɔrɔ yen en tout cas bɛnkan kɔni bɛ sin an n'u cɛ n'o fɔ cɛkɔrɔba ma cɛkɔrɔba ye minnu bɛ gogoro kɔlɔsi o y'o wele ka na ka kuma lakalo ɲɛna o taar'o fɔ ɲɛmaa ye ɲɛmaa nana o y'o kuma lakali ɲɛmaa ye k'a fɔ a y'a lajɛ a ko nka a k'anw kɔni bila an tɛ foyi ci ka la o kɔ donc a y'a lajɛ a k'anw bila ne yɛrɛ ye dugutigi ka conseil premier conseil de ye nin fana y'a denkɛ ye donc n'i y'anw bila n'anw taara so an bɛ taa jama fara ɲɔgɔn kan bɛnkan in kɔni bɛ kɛ alamisa don a b'a ka jaabi sɔrɔ ɲɛmaa ko a y'a mɛn a wulila ka taa a ma fɛ bɔ an kɔni sigira n ko n'ala sɔnna ma bi wula in na kɔni n'o ye ntɛnɛn wula ye k'u bɛ sɔn ka taa an bila o kuma kɔni fɔlen u nana tamaro dɔɔni ani tiga dɔɔni ani guyaki dɔɔni d'a ma an tora o cogo la fo fitiri nana se an ye fitiri seli ne y'a ye jama nata cayara cɛkɔrɔba yɛrɛ kɔni ma ko Modibo ko maa ninnu ka ca bi ne ko k'u ka ca nka o waati kɔnɔna na ne nana mun mɛn o da o ye hirisa de ye hirisa ye filakan na kantigɛli de dɔw b'a la k'o ka heure di u b'a kɛ waati min na
o kantigɛli sugu jumɛn ka ma kantigɛ parce que ne kantigɛli mun da ma saga y'u bolo ma ba y'u bolo misi tɛ yen anw dun sirilen don juru de la ne ma se ka fɛn fɔ cɛkɔrɔba ye parce que cɛkɔrɔba tɛ filakan foyi mɛn ne bɛ dɔɔni mɛn ne kɔni kamana bɛɛ ganna o la ne y'an ka garidikɛ wele o nana ka na chaîne découragé ka bɔ chaîne b'a la ne ko n bɛ taa ɲaman na a taara ne bila ɲaman na an segira ka na o la o y'a sɔrɔ u kama ka kafe dɔ dilan ne taalen ɲaman na yanni ne ka na o y'o di cɛkɔrɔba ma cɛkɔrɔba y'o min ne nalen o ye ne ta diya ne ko ne tɛna se ka kafe min sa parce que ne ye ji min sisan u ko ne k'a min ji tɔ dɔ tun bɛ ne bolo ne y'o k'a sanfɛ ka dɔɔni min k'a tɔ d'u ma u ko ne k'a min k'a dilanla anw de kama ne ko walayi ko ne fara ko ne ka ɲi u taar'o la sisan u yɛrɛ parce que maa minnu bɛ da u tɛ da ɲɔgɔn kan u bɛ da kelen dɔ bɛ da yɛrɛ dɔ bɛ da yɛrɛ su 21h waati donc ne sɔrɔ ka garidikɛ wele ko mun bɛna gukuru kɔlɔsi ne pɛrɛnna k'a wele de a ye wele k'a mɛn a nana ne ko n ko sisan gukuru filɛ ne sen na i b'a bɔ n sen na k'a yɛlɛma dɔɔnin parce que a kun na n'u bɛna mɔgɔ lajɛ u mɔgɔ fila de bɛna n'u bɛna ka entretien kɛ mɔgɔ fila na kelen bɛ jɔ ni marifa ye kelen bɛ entretien kɛ mais nin na a kelen de nana a kelen nana a nana so dɔrɔn ne sen kɔnɔ ka marifa da ne kɛrɛfɛ a ye gukuru bɔ sen la dɔrɔn ka chaîne minɛ a bolo ta ne ye sauté bɔnɛjalan ba ne taara n fili o kɔfɛ ka tila ka taa dɔwɛrɛ gosi ka tila ka n fili ka jigin jiri o jukɔrɔ a balila la a ko Allahu akbar ne taara bugɔrɔ sabanan kan donc a ye kunkanɲɛ fila kɛ kan ne kɔni ne n'u farala ɲɔgɔn na ala ni sababu ɲuman ne kɔni sababu ɲumanw de sɔrɔ fo ka na se sirakɔrɔkan na nka ala ko tiɲɛ maa ninnu dunanw tɛ dɛ u ka kantigi i b'a sɔrɔ fini finman de b'o la minnu bɛna kɛlɛ kɛ olu ta teri jate minnu bɛ garidili kɛ olu ta y'an ka bagi forokiya ni ninnu ye k'a sen tigɛ olu ye garidiw ye ne yɛrɛ ye n dɔn b'a wuya la e mɔgɔya la ni wulikajɔ in sɛbɛ bɛ mɔgɔ minnu dɔn ne ye mɔgɔya la ne bɛ mɔgɔ minnu dɔn an ma den ma denkɛ n t'a tɔgɔ dɔn a b'a la an ma denba fila don a bɛ mini ale bɛ sigi wuro kɔ cɛ ne yɛrɛ ni filaden dɔ ye denmisɛnya kɛ ɲɔgɔn kan o b'a la a nana jɔ kɛnɛ lajɛ a ye ne ye mun kɛ a tɛmɛna a tɔgɔ ye Sanba dunanko tɛ dɛ wa ne ma maa bilenma foyi ye kungo kɔnɔ k'a fɔ maa yeleke ye maa bilenma ne ma ye ne ye maa ye a bɛɛ fila wa a bɛɛ bɛ filakan de mɛ an ka filakan kɔrɔnin yɛrɛ de don bin mi de o filakan kɔrɔnin yɛrɛ de don ala kɔni ye ne bɔ nin bɔcogo in na n bɛ ala fo n bɛ ala barikada n'i kun y'a fɔ ne yɛrɛ bɛ pan waati min na ka kɛ n fili n'i kun y'a fɔ ne k'a fɔ ne bɛ taa ka ninnu dan ne t'a la mɛ ne y'a jateminɛ ko dɔ ka fisa ko dɔ ye i bolotɔla kisɛ k'i sɔrɔ o de ka pusa k'a fɔ u bɛ minɛ k'i kantigɛ e ni cɛkɔrɔba min tunu yalima i nani ni sisan cɛ i b'o kalama wa cɛkɔrɔba in ma kunnafoni si sɔrɔ a la ne bɛ nin ka tun y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba d'a ma bajo b'a bolo a kɛmɛ ka bajo biri a la ne kɔni tɛ se ka kunnafoni si di cɛkɔrɔba in kan wa m'a mɛn k'a fɔ a bilala fana a kɛra ni cɛkɔrɔba min na o cɛkɔrɔba in fana ye aw ka dugu dabakana ka don wa dabakana ka don dugutigi ka premier conseil de don Dirisa Kunbare an bɛ nin bɛɛ la nin waati kelen kɔnɔ la o waati kelen kɔnɔ a yɛrɛlen bɛ ka fɔ k'aw ka dugu la gɛlɛya minnu bɛ yen ko donsow de ye gɛlɛya se aw ka dugu ma e ka jaabi ye mun y'o la donsow ma gɛlɛya se an ka dugu ma an ka dugu yɛrɛ bilama k'a sɔrɔ ye don ne yɛrɛ nalen ne sera sirakɔrɔkan na maa mun nana ne kunbɛn o ye donsow de ye an baladan k'a fɔ ni tun ye seereya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'ale yɛrɛ tun minɛna ni tun y'a kan ye kɔrɔfɔ in ka taa se maa wɛrɛw ma ni ala sɔnna ma kunnafoni nataw la an b'olu piriyatigɛ di aw ma ɲɛjibɔ ko don ka tila k'a ye tan dabalibanko de don n'i y'a ye ŋɔniw karilen bɛ a la fari kɔni o tiɲɛnen don nka san wɛrɛ su o tɛ sa ɲinɛ fiyewu an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa nizɛrikaw fɛ yen nizɛri marabolo min n'o tɔgɔ Agadez yɔrɔ min wele ko désert du Ténéré ko ye lakanabaaw ye wulikajɔ kɛ k'a tɛgɛ da mobili dɔ kɔni kan mobili kɔnɔ i nana ye k'a fɔ ɲɛnaminimafɛnw caman de yera kɔnɔ min kilo bɛ taa kilo 200 bɔɲɔgɔn la kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko o mobili ko ye mɛrilaka dɔ de ta don sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna nana kɛ kosɛbɛ ka tɛgɛ da mɛri kan ani minnu fɛn tun bɛ nin baara in na ko nin waati na k'u bɛ ɲami kasobon kɔnɔna la n'an bɔra an bɛ taa Hayitikaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ Hayiti premier ministre ko ale kɔni kisira maa jugu dɔw ka wulikajɔ ma ko olu kɔni tun b'a fɛ k'a bɔn ani la premier ministre n'ale tɔgɔ Ariel Henry ko a kɔni kisira kosɛbɛ ko nka ka wulikajɔ in senfɛ sa ko mɔgɔ kelen bɔnna nin na mɔgɔ fila wɛrɛ ko olu sɛbɛkɔrɔ banana n'an bɔra an bɛna Laginɛkaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ bana dɔ tun bɛ Laginɛ n'an b'a wele ko trypanosomiase ne a bɛ wele tugun ko maladie soma ye n'o ye sunɔgɔbana ye ko Laginɛ jamana ye wulikajɔ ka bana in ka kɛlɛ kosɛbɛ ko nka ko kabini Ebola bana ale ni coronavirus bana kɔnɔna na ko u ɲinɛna nin bana in kɔ dɛ k'an bɛ don min na ko bi ko bana in a sababu min ye dimɔgɔba dɔ ye ko dimɔgɔba in de bɛ ka bɔ sisan kosɛbɛ Laginɛkaw fɛ yen n'an bɔra an bɛ taa min ye Kanadakaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ Kanadakaw fɛ yen coronavirus bana ko ale bɛ ka juguya kosɛbɛ ko a kɛra sababu sa ka yen kalansow ka u datugu nin waati na ko fo ka taa bila janvier kalo ale tile 17 nata na an karamɔgɔ ye min sɔrɔ ko kan na kuma dɔ tiɲɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala bana in yarabi ala k'an kelenna bɛɛ lajɛlen kisi a tɔɔrɔ ma bana in yarabi ala kana se an ka jamana ma ala k'an kisi bana in kɔlɔlɔ ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔna fɛn o fɛn k'an bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni hakili ni taasira bɛɛ la ala k'an ka jamana segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔ ka Mali basigi